jumadona avril kalo kile konoton ambalima o bisimila malak chuka don kibaru keneka bi kibara mun bambulo kada kulo kan o de coronavirus bana o koni warala kosobe mali jamana kono kake ni alamsa doe avril kalo kile shigi ni ayirela ka fako mo kemenani aleni matan saba ko coronavirus yera ulela ni don kelena kibara mun sirama ulu koni bola ministre sola mun kon ka baranye shilendo kene koni sabatilima ni ulu koni ya yire kafo ko sagasagel do koni ko fe ko coronavirus yera mo kemenani ali mo tan sabala mali jamana kono o mo kemenani tan saba mun flene koni yo tagalaje ko ma keme saba ko ulu koni bora bamako sigida worona ni o wera koni fene kelenta kera keme an tan sabai wote mele nga kabo fene ko coronavirus kumbe mo mun fene la o mo nani ulu kene la kabo ko coronavirus banala mo fla o era koni fene tan la ka sababu ke coronavirus banay ame domina ko bi coronavirus koni mo mun koni mine mali jamana kono ulu koni jatebe mo batan gele ani ma keme fla aleni biduruni nani munu fene tan la ka sababu ke coronavirus banay ulu jatebe mo keme nani ani ma fla la munu fana kena la ka bo coronavirus banala ulu fana jatebe mo ba wolonvla ani mo bidru ni wolonvla la o sababu la mali kena ministry ale kone hakli sigi nyini bela jelen fe ka kla ka la nyini malde bela jelen kon fe sonia wale o anka ulu matrafa ale ni tabulo mun koni nyinindo bela jelen ka se ka ulu labatu wala sa chuga amna amseka ni bana jugi ngoni kele ka bo mali jamana kono kibara wɛrɛ man bolo kada kulo kan o de ye diɲɛ tɔman bɛ yen ni o ye ONU Nations Unies olu kɔni wulila ka jɔ arasibat ale ni maa minnu kɔni minɛlen don mali camancɛ fanga ɲɛmaw fɛ walasa u se ka labila cogoya min na kibara mun sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko diɲɛ tɔnba ni o ye ONU ye ale kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko kabini décembre kalo la san 2020 kɔnɔna la ko mali camancɛ fanga ɲɛmaw ko olu kɔni ye maa dɔw kɔni minɛ mali kɔnɔ ni u y'a yɛrɛ ka fɔ ko fanga dafiri ko tun bɛ o maa ninnu kɔnɔ o kɔni kɛlen ONU ale kɔni wulila ka jɔ ni wagati ninnu na sisan k'a yɛrɛ ka fɔ ko maa minnu kɔni minɛlen don ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Arasbat Vital Job Suleiman Kansai Mahamadou Kone Agib Tal ni a yirala ka fɔ ko ni mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni wɔrɔna ko o ye Bubu Sise nka tɛgɛ kɔni ma se ka da o kan o bɛ dugula yɔrɔ dɔ la mali jamana kɔnɔ ko ni maa minnu kɔni minɛlen filɛ nin ye ko ninnu kɔni ma minɛ ni tilennenya ale ni ladiriya kɔnɔna ye ko wa fɛnɛ ko ni mɔgɔ ninnu kɔni minɛ cogo ye dankari kɛ u ka adamadenya hakɛya la o sababuya la diɲɛ tɔnba ONU ale kɔni ye a ɲini mali kiribulon tigilamɔgɔw kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ kɔni bɛ sigi sen kan walasa cogoya min na ni maa ninnu kɔni ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka di u ma ka u labila kibara wɛrɛ man bolo kada kulo kan o de ye bingalikɛ wale dɔ kɔni tara ka ɲɛsin yelimani ale cercle dugu dɔ kɔni ma ni o tɔgɔ ye Yagine kibara mun sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko alamisa don sufɛ avril kalo tile 8 ko marifatigi dɔw kɔni de taara don Yagine dugu kɔni kɔnɔ ni ka bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin dugudenw ma o kɔni bingalikɛ wale in senfɛ a yɛrɛla ka fɔ ko duguden maa 2 olu bɔnɛla u nin na ko wa maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna mɔgɔ minnu kɔni joginna dɛmɛ donna olu ma ni ka taga ni olu ye kɛnɛyasoba la walasa cogoya min na u ka furakɛliw bɛ se ka kɛ a ɲɛma an bɛ wagati min na i ko sisan a ma se ka dɔ fɔlɔ ni maa jugu ninnu kɔni kun ye mɔgɔ minnu ye walima u ka laɲini kun ye mun fɛnɛ ye nka kibaruya wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ an b'o da o kulo kan kunnafoni kuncɛ la kibaruya wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye an sɔnko ale ye marabolo kɔnɔna la mali finitigiw olu ni jatigɛ wale tabaw kɔni karila ɲɔgɔnna yen nɔ ni a yɛrɛla ka fɔ ko u ye maa 2 bɔnɛ u nin na kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ alamisa don avril kalo tile 8 mali finitigiw ka olu kɔni to u ka lakana baara kɔni na labɛnzanga ale ni an sɔnko cɛla la u ni jatigɛ wale taba dɔw kɔni de karila ɲɔgɔn na ni o karila ɲɔgɔnna in kɔni senfɛ u ye jatigɛ wale maa 2 ka olu bɔnɛ u nin na ka tila ka jatigɛ wale taba ninnu kɔni ka kɛlɛkɛminan dɔw kɔni fɛnɛ ta u kɔ nka a yɛrɛla ka fɔ ko mali finitigiw ko basi kɔni ma u sɔrɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ